Komi n'a nana Bukari Musilimu kɔnɔ, an Abi Bakrata, hadisa sabatira Abi Bakrata bolo, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabair. Ciden ko n ka kibaruya wa junubu kunbabaw fana kunbabaw. Junubu ka bon ɲɔgɔn ye, kunbabaw fana kunbaba, n k'o fɔ aw ye wa. Salasan, ciden ye nin fɔ siɲɛ saba. Kulna bala ya Rasulallah. Sebo ko ɔhɔn, Ala ka cidenw, junubu kunbabaw u fana kunbabaw fɔ an ye. Qala, ciden ko shirkun billahi. A ko junubu kunbabaw fana kunbabaw jumanw don? Fɔlɔ ye juman ye? Musirikiya, ka fɛn fara Ala kan. Junubu kunbabaw fana kunbaba de y'o ye. Filanan, uququl walidain, ani k'i bangebaga fila kuta, bangebaga fila dangadenya, junubu kunbabaw ka kunbaba de. Wa kana muttaki'an fajalasa. Ciden tun bɛ nunu fɔ wagati min, a nɔngɔnmalen de don. A wulila, a sigira. Faqala, ciden ko ala wa qawli jur, ala wa shahadatu jur, ala wa qawlu jur, ala wa shahadatu jur. Ciden wulila, sigira. A ko ka kuma ni nkalon ye ani ka seereya mɔgɔ kan ni nkalon ye, junubu kunbabaw ka kunbaba don. Ka kuma ni nkalon ye, ka seereya kɛ mɔgɔ kan ni nkalon kan, junubu kunbabaw ka kunbaba don. Ka kuma ni nkalon ye, ka seereya mɔgɔ kan ni nkalon ye, junubu kunbabaw ka kunbaba don. Fama jala yukarriruha hatta qulna lintahu sakata. Ciden ma wuli, a tora ka sagi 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 na fo sebaw ko a hari ciden ka da de sa, an y'a faamu, a ka hinɛ donna na, hari a k'a tɔ tɛ, an y'a faamu, a k'a da de. Donc dɔw ko walladina la yashhaduna jura, ko ka nkalon kuma fɔ ou bien ka seere mɔgɔ kan ni nkalon ye. Wali ajharu min ashiyari, Bunu Kasiri ko min bangalen don aya sama cogo la, anna li muradan la yashhaduna jura ay la yahdurunahu. Ko aya sama cogo jahiru bɛ min yira, la yashhaduna jura, maana u tɛ hadari nkalon la. Ala sɔsɔ bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, bidiya bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, musirikiya bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, haramu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ka jɔn ɲuman ibadu rahmanu tɛ taa yen. Nasaraw ka sali, yahudiyaw ka sali, ibadu rahmanu tɛ taa yen. A tɛ seereya ye, a tɛ kɛ a ɲɛna ye. Donc Ala ka kuma feerelen de don. Ayiwa, ka seere ni nkalon fana, o bɛ don aya in kɔnɔ. Walihaja qala taala, nin de kosɔn Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, wa iza marru billagwi marru kirama. Ibadu rahman, n'olu bɛ tɛmɛ batara kuma la, u bɛ tɛmɛ bonya ni karama de kɔnɔ. U tɛ sɔn k'u sen don lagawu in na, manamana ko in. N'u bɛ tɛmɛ manamana ko min na, u bonyalen n'u karamalen de bɛ tɛmɛ. U bɛ bonya karama de kɔnɔ, bonya ni karama kɔnɔ, u bɛ tɛmɛ o de kɔnɔ, u tɛ sɔn ka don a la. Ayi, la yahduruna jura, min ye nkalon yɔrɔ ye, tɛ hadariya la. Wa iza intafaqa maruruhum bihi, bon hari ni u ka tɛmɛ yɔrɔ bɛnna nkalon kɛ yɔrɔ la fana, marru walam yatadanasu, walamu yatadannasu minhu bishay, u bɛ tɛmɛ, u t'u yɛrɛ nɔgɔ a la ni foyi ye. Walamu yatadannasu minhu bishay, u bɛ tɛmɛ bonya ni karama kɔnɔ, u t'u yɛrɛ nɔgɔ nkalon in na, u t'u yɛrɛ nɔgɔ manamana ko in na ni foyi ye. U bɛ tɛmɛ bonya kɔnɔna la. Wali haja, nin de kosɔn qala marru kirama. A ko n'u bɛ tɛmɛ, u bɛ tɛmɛ bonya kɔnɔna la, u tɛ u yɛrɛ nɔgɔ junubu in na, u t'u yɛrɛ nɔgɔ nkalon in na, u t'u yɛrɛ nɔgɔ manamana ko in na. U bɛ tɛmɛ bonya ni karama kɔnɔ, u tɛ don a la. Ahan. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم، ibadu rahmanu ka mankutu dɔ fana filɛ. Olu de don, n'u y'u hakili jigi u tigi Ala ka ayaw la. Lamu yaqiru alayha summa wa umuyana, u t'u tile gɛrɛ, tulen gɛrɛ ka bɔ aya in kɔrɔ, u t'u ɲɛw fiɲɛ ka bɔ aya in na. U bɛ aya in lamɛn, u bɛ baara kɛ n'a ye, u bɛ aya in lajɛ, u t'u tile cɛ ka bɔ a kɔrɔ, u t'u ɲɛ fiɲɛ ka bɔ aya in kɔrɔ. Hajihi min sifatil muminina, aw nin ye muminu ka mankutu de ye. Allazina iza jukira allahu wajilat qulubuhum, muminu ka mankutu de don n'u u ye ala ko suma, ou bien n'u y'u hakili jigi ala ko la dɔrɔn, u dusukun bɛ yɛrɛyɛrɛ, dusukun bɛ siran ala ɲɛ. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu, ayatuhu jahadatuhum imana, muminu filɛ ni ale yɛrɛ hakili jiginna ala ko la, dusukun bɛ siran ala ɲɛ. N'i ye ala ka aya kalan ka fana, ala ka aya in kalali a kan, o bɛ dɔ fara a ka limaniya de kan. Wa ala rabbihum yatawakkaluna, u b'u ka kow da ala kan fana. Mumini jogo ye o de ye. N'a yɛrɛ hakili jiginna ala ko la, ko min n'a ye kuma fɔ a man ɲi, a ye kɛwale kɛ a man ɲi, n'a hakili jiginna ala la dɔrɔn, ala ko la dɔrɔn, a dusukun bɛ siran ala ɲɛ. Ni e de nana fana ka aya kalan ka dɔrɔn, aya in kalan ni a kan, o bɛ dɔ de fara ka limaniya kan, u b'u ka kow da ala kan fana. Bi khilafil kafiri, mais mumini ka lahala ani kafiri ka lahara bɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ. Fa innahu idha sami'a kalam Allah la yu'assiru fihi, ni kafiri ye ala ka kuma mɛn, ala ka kuma a tɛ nɔ si to kafiri la, a nɔ tɛ y'a la quoi. Ala ka kuma ne hari n'i y'a kalan kafiri kan, i tɛ aya in nɔ ye a la. Wala yatakhayyaru amma kana alayhi, ayiwa aya in kalali a tun bɛ min kan, ni ala in kalan ka aya in t'a yɛlɛma ka bɔ a ta kan, a bɛ min kan aya in t'a yɛlɛma ka bɔ a kan. Bal yabqa mustamir ala kufrihi wa tughyanihi wa jahalihi wa dalalihi, a dumelen dɔ bɛ to a ka kafiriya la, a n'a ka dantɛmɛ, a n'a ka jahiliya, a n'a ka filibantiya, a dumelen dɔ bɛ to a kan. Ala ka aya tɛ foyi yɛlɛma a ka ko la. Kama qala taala, komi ni ala y'a fɔ cogo min, wa iza ma unjilati suratu faminhum man yaqulu ayyuhum jadatuhum hajihi imana. Ala ko ni sora dɔ jiginna, munafaqiw u bɛ ɲɔgɔn ɲininka de, ni sora min jiginna o, a ye dɔ fara jɔn ka limaniya kan aw la? Fa amma alladhina amanu fajadatuhum imana wa hum yastabshirun. Mais mɔgɔ minnu ye muminiw ye, ala ka aya kalanni, ala ka kurana jiginni, a bɛ dɔ fara muminiw ka limaniya kan dɛ, olu bɛ nisɔndiya n'a ye dɛ. Wa amma alladhina fi qulubihim maradu, mais munafaqiya bɛ mɔgɔ minnu dusukun kɔnɔ, fajadatuhum rijisa ila rijisihim, ala ka aya kalali o tigi kan, a bɛ dɔ de fara ka junubu kan, ka fara junubu, ka fara junubu kɔrɔ in kan. Junubu min b'a la dɛ, dɔ de bɛ fara ka junubu kɔrɔ in kan. Munafaqi, ala ka ayaw kalanni tɛ foyi nafa kafiri ma, ala ka ayaw kalanni a tɛ munafaqi fana, a tɛ foyi fara ka ko kan ni yaada ni junubu tɛ. Ala ka jɔn ɲumanw, muminiw, olu de bɛ nafali kɛ ni kuranna ye. Balima, kuranna ma jigin ko a ka kalan tɛ dɛ, kuranna jiginna de an k'a kalan. E yɛrɛ kalantɔ kuranna, n'i bɛ kuranna kalan k'i nafa, a k'i yɛlɛma k'i bɔ i ka kojuguw la. Mɔgɔw bɛ kuranna min kalan i kan k'i nafa, ka dɔ fara i ka limaniya kan, k'i yɛlɛma ka bɔ kojuguw la. Mais e yɛrɛ bɛ kuranna kalan, dɔw tɛ jidi limaniya la, i tɛ yɛlɛma ka bɔ kojuguw la, a o kuranna kalan i yɛrɛ ɲininka dɛ. Kuranna b'a kɛ ka kalan e ka, dɔ tɛ fara i ka limaniya kan, t'i yɛlɛma ka bɔ i ka kow la, ka tɛ foyi yɛlɛma e ka ko la. Sira yɛrɛ kɔrɔ dɛ, e ka sira i yɛrɛ kɔrɔ. Donc nin y'a yira na fana, ahli sunna wal jama bɛ min kan, limaniya bɛ jidi, a bɛ nagasi. Ahli sunna olu ye limaniya dɔn min ye, al-imanu qawlu bil lisani wa i'tiqadu bil qalbi wal amalu bil jawarihi yazidu bi taati wa yanqusu bil mashiya. Limaniya ye de i ka a fɔ i nɛn kan, i nɛn ka kuma fɔ, a ka siri dusukun na, sufɛw ka baara kɛ, a bɛ jidi n'i ye ala bato, a bɛ nagasi n'i ye ala sɔsɔ. Ni aya filɛ ka, ni aya minnu kalanna ni bunkasiru ye ko sahidu ye ko ni aya tawsirinu ye, o fila bɛɛ y'a yira Limaniya bɛ jiidi, a bɛ jiidi, a bɛ nagasi ni limaniya bonyana. O n balima sebaw, u ye kuranna baara nin cogo de la dɛ. Anw caman filɛ, a bɛ ko min na, n'i y'a wele k'a sigi ka kuma fɛ ka ayaw kala kan, a bɛ wuli ka bolo de fili la ka taa. Ee, ne ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye, ne ni mɔgɔw dusukun tɔw tɛ kelen ye, ne dusukun ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye. Vraiment, mɔgɔw tɔw bɛ se ka nin supporter, ne tɛ se ka supporter. E tɛ mumini ya? Dusukun sugu jumɛn bɛ e kɔnɔ? Kuranna tɛ se ka e yɛlɛma ka b'i ka ko la, kuranna tɛ se ka e ka dusukun magaya. Dusukun sugu jumɛn bɛ e la? E yɛrɛ ye seereya k'i yɛrɛ kan k'a fɔ dusukun ɲuman tɛ e la. K'i sigi t'i waaju ka kuma fɛ ka kuranna ayaw kale kan, i b'a fɔ e cɛ ni an ka nin to tɛ, ne ni mɔgɔ tɔw tɛ kɛnɛ, ne dusukun tɛ se ka nin kun.